min ambaden tebe shirifla la jaba malikona malikoka ambaw foka wala nyimanda sanga ani wati bela jelena au kanya madali bijuma kutuba jam kan konna na ambaw la tanya ka fambi bamako kina min be wele ko kalabankura instation misirla min be wele ko masjidul firdaus kamina misir wele la fukata se imam ga kutuba maninga juma jago fla selina islamaw ye mi soralo la anga je anga nyimada ofe إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب كوسب البو ولا بك برجي دفل صرو كصرو أماكن فسفس اللي فيه كصرو أماكن جتيه الله سبحانه وتعالى تجتلي ك سوى البوي أبا دوما بهنما دوما ك أباك هنا دوما أباك مكر دوما أمسرة كافو على كلام بود بي دنيا تعلم الله وعلى كلام محمد alaka jondo aka cidedo an bi salatu tama ni salamu tama barka tama nema tama an kishi ambo nyini alaka kan kundigi banye anga kundigi banye mun kera sabali bawka nyema woye imam sabirin anuka mumbu blasra ana somo nyumo ana jonyo nyumo ni mo tugur fo kiyamado mbalmaw الله سبحانه وتعالى دبا في كتاب بينكم على الساعة ألف لام ميم أحسب الناس يتركوا أن يقول آمنا كو أتمنى أدم دون حق الله كافو كوبتو ويرمتي كافو كو لمن يرى وهم لا يفتنون كاسرو الله سبحانه وتعالى لا جربي كافو كل لمن يرى كو أبانا ويا باني نو أو كادون كافو الله سبحانه وتعالى بي لجربي إكلمة نايلا إكو اللي منار كي كإسلامية كي على الدون كي بيت الله سبحانه وتعالى كباتوك والله سبحانه وتعالى بي لجربي ده أو كادون كافو لقد فتنا الذين من قبلهم دونك مغومنو كناونيه أنيو لجربي ولا علمنا الله الذين صدقوا ولا علمنا الكاذبين والله سبحانه وتعالى بعد أبناء الدون aka duniya la ka fɔ ko mɔgɔ minnu ta ye tiɲɛ ye f'a k'a ka tiɲɛ jira a tigilamɔgɔ la k'a fɔ ja e bɛ ka fɛn mun fɔ e ko limaniyara e sɔnna ala ye ja e ta ye tiɲɛ ye wala ya'lamuna al-kazibin maa min ta ye nkalon ye fana wa Allah subhanahu wa ta'ala b'o bange diɲɛ bɛɛ ma ye o kɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka a duniya bɛ ala ye yɔrɔ ka tɛmɛ yanni a tigilamɔgɔ yɛrɛ ka na mais Allah subhanahu wa ta'ala ba lajari pour que aka jo Allah ka fo tiɲɛ la ne y'a fɔ mais mɛ se ka walaya donc Allah subhanahu wa ta'ala bina a jira jembe la ka fɔ ko e ka lajarabi kɛra mais mɛ se ka kun donc e ka dɔn k'a fɔ ko silamɛ bɛɛ bi lajarabi nin cogoya de la mumini jɔn bɛɛ bi lajarabi nin cogoya de la Allah ka an ka lajarabi Allah k'an kun a la ya rabbi Allah k'an ibadallah لقد رمي إبراهيم في النار فصبر وألقي يوسف عليه السلام في السجن فصبر وذابت عينا يعقوب عليه السلام بالبكاء فصبر وذبح نبي الله يحيى عليه السلام وأصيب أيوب بمرض طويل ويونس بلعه الحوت ودميت قدما رسول الله عليه وسلم فصبر وكان يربط بطنه بالحجر جوعا في غزوة خندق وهكذا الأولياء والصالحين بعدهم تلو الآخر نتوعد لا كانوا كافو إبراهيم عليه السلام الله جرب لا كتسمى بان من كافلي أكونه وإبراهيم عليه السلام سب الله كركو يوسف عليه السلام سب الله ويا بلاد كسولا غالونكا أي سان شامان كيو كسونينا سب الله كرو أيوب عليه السلام الله سبحانه وتعالى يا الله جربي ني بناي
bana mu a ye san caman kɛ bana in na a perdla fɛn bɛɛ la ka denbaya la a perdla fɛn bɛɛ la mais a sɛbɛnla bɛ kɔrɔ Yunus alayhi salam bala'ahu al-hut donc Allah subhanahu wa ta'ala ye jɛgɛ kɛrɛnkɛrɛn kɛ Yunus kunu Yunus alayhi salam a sɛbɛnla kɔrɔ a ye Ala wele Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de bi sabali ale de bi sujan kɛ Ala ye ka Ala bato ka selijan ka jojan kɛ Ala ye wa se fana bi fɔ se funu wa Alakira sallallahu alayhi wa sallam a sabalila Ala bato in na wa Alakira sallallahu alayhi wa sallam a kun b'a a kɔnɔbara ka farakulu bila a kɔnɔbara la k'a siri kɔngɔ yɛrɛ fɛ Allahu akbar k'a fɔ ko nin ye nabi ɲuman ye afdalu khalqillah mun ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye ka farakulu de ta k'a siri a kɔnɔbara de la kɔngɔ fɛ a sabilila kɔrɔ ghazwat khandaq an y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ sahabaw bɛ se ka tile 3 kɛ dumuni sɔrɔ embargo kosɔn graniti mun filɛ ne presque mun filɛ ne ka u b'a fɔ k'u b'a fɛ ka mun kɛ an la yan donc ninnu bɛɛ ye lajarabiw de ye a kɛra sahabaw la olu sɛbɛnna a kɔrɔ garanti kɛra u la u sɛbɛnna u ye tile damadɔ kɛ u tɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔ u sɛbɛnna a kɔrɔ nin sahaba ninnu bɛɛ Alakira sallallahu alayhi wa sallam a mɔden 2 bɛɛ sara u y'u fa u ye kelen fa ni jumɛn ye ka poison dɔ la k'a fa donc ale sɛbɛnna Hussein alayhi salam radiyallahu anhu ale fana sɛbɛnna u y'a fa u y'a denbaya a ka denbaya bɛɛ fa da a sɛbɛnna a bɛ kɔrɔ nin cogoya de la Ala subhanahu wa ta'ala ka maabaw olu b'o cogoya de la Ala subhanahu wa ta'ala b'u lajarabi i n'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam b'a la kalan cogo min na hadisa in na inna ashadda an-nas bala'an al-anbiya thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum ko mɔgɔ minnu ka lajarabi ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye nabi ɲumanw de ye dɛ nabi ɲumanw de ka lajarabi de ka bon n'u bɔra ye mɔgɔ minnu bɛ tugu olu kɔ limaniya la ani mɔgɔ minnu bɛ tugu kɔ limaniya la donc nin cogoya de la tant que ka limaniya bi bonya e ka lajarabi fana bi bonya o cogoya de la ibadallah balimaw dawamul hal min al muhal k'a fɔ ko lahalayaw k'a fɔ ko bi dumi o tu dumi min al muhal o ye fɛn mun ti kɛ Ala ma sɔn o ma ko in bi o cogoya de la ko in bi yɛlɛma waati dɔ a ka di waati dɔ a ma di donc f'i a ka ku i la f'i ka o limaniya sɔrɔ Ala ka limaniya d'an ma nasa Allah an yufarrija anna farajan qariba na an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli halisa Ala ka bɔda ɲuman kan ye Ala ka nɔgɔya kan ye Umar bin Khattab i bɛ taa sɔrɔ ale fana u y'a fa Usman u y'a fa a bɛ ka kuranɛ kala Ali bin Abi Talib a bɛ seli la u y'a fa donc ni ye sahaba baw ye minnu fara Ala ko la minnu fara jamana ko la donc ni an dɔ sara Ala ko la dun ou bien jamana ko la dun a man ka balan la Al-Hasan radiyallahu anhu خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما مسرورا فرحا وهو يضحك ويقول لن يغلب عسر يسرين وذلك قوله سبحانه وتعالى فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا عليك النبي صلى الله عليه وسلم يقول دون لا برا أكا صحابوي أكوما أكا نسجلين با أن يبك يلكو أبيك يله أكوما عليك الصلاة مبيك يله أكو فم بك عليه يله لن يغلب عسر يسرين وعلى سبحانه وتعالى يله دي كافو ko gɛlɛya ko tɛ se ka nɔgɔya fila a tɛ se nɔgɔya fila la gɛlɛya kelen tɛ se ka a tɛ se nɔgɔya fila la ko nɔgɔya fila in n'a nana Ala subhanahu wa ta'ala o bɛ se gɛlɛya kelen in na o kɔrɔ n'a gɛlɛya cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala la di k'a fɔ k'a bɛ nɔgɔya Ala subhanahu wa ta'ala de ka kumakan in de don fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra aw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ na aw k'a dɔn fana k'a fɔ gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ na
donc ala subhanahu wa ta'ala no flafo ki gala kilen fo o ko na gala chogo aw ka don ka fo ala subhanahu wa ta'ala goda kayin وعن ابن عباس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال واعلم أن في الصبر على ما نكره خيرا كثيرا وأن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع اليسر يسرا ابن عباس بالك لين كافو ولكن النبي صلى الله عليه وسلم بافو يتبوني أو كادون كافو سبلي كسبلي فنكا تمو كونيدو تمو مديه تمو مدي ديسكونيه كسبلا أكورو خيرا كثيرا كو هربا دبو كوفي كافو كودو كيريلا donc esabella akoro ala yarjati kama aw ka don ka fo heraba de bo o kofe wa anna an-nasra ma'a as-sabr ko ala subhanahu wa ta'ala ka demeliyere abi sabel de nofe ne saballa ala subhanahu wa ta'ala ka demebina wa anna al-farj ma'a al-karb ko ni gelayar nana ko ne gade bina ni gelara na gera chogo ala subhanahu wa ta'ala bi nuwake wa anna ma'a al-usri yusra ko gelafana nugadi ba kofe alaka an takira noya ya rabbal alamin alaka noya ke an jamanai alaka jamanai basgi alaka jamanai fitna duga barakallahu li wa lakum fil qur'an azim wa nafa'ani Allah wa iyyakum lima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim wa dhikru Allah yazkurukum wa shukru ala ala'i yazirkum wa la dhikru Allah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un alhamdulillah الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وكرم وانعم على سيدنا نبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إخواني إن الله سبحانه وتعالى قال في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أن الله سبحانه وتعالى تنو على من سبحانه وتعالى أبي جنوبو يافا على من بسون تبلي ni John tubira ta alama wati ala preledo kaka tubi mine wa kadon kafo obe kofe Allah subhanahu wa ta'ala nyanga takabode akan nyanga tan kabo ko sabe ala kan kishkan tan kabo ama am sera ka fo ala kelen pewde beji wa ta'ala mulla wa ala kira muhammad ala ka jondo aka chidido am salatu wa salamu an barka chama mbo nyi ala ka kan kundi banka muye muhammadi anasu mo nyima wa anajo nyani mo wato fo kiya kan mudo balmaw akadon ka fa Allah subhanahu wa ta'ala aba fanya kitab bankono aw mo liman yara aw mo sana alaye ittaqullaha haqqa tuqatihi kaka sira alanye siranya cera la alanye siranya cera ka so nafikiya alanye siranya te ka foi dala ka sura ati duskulna o kote ka fo cera la ka mu bay duskulna ika wala ya ودين ينلدو على يورو ولا تموتن الا وانتم مسلمون كوس سيدنا موات واتا يا صار بريلر سيا كما ايا صار ايا يربا كنديه علما او بريلدو واتي بكا فو كوس سيا بسكنا باسكو سيا تشونكادي ابسكنا ما واتي بلا لا بلا اكا صار بريلدو وسيا كما الك انت نغيا يا رب العالمين. لقد قلت لكم في الخطبه الماضيه أن من أسباب رفع البلاء المبادرة بالتوبة النصوح وإرجاء الحقوق والمظالم إلى أهلها والصبر والصدقة والاستغفار، وكذلك من أعظمها التضرع إلى الله سبحانه وتعالى. أني خطبة دمدوك كوسينا كافوكو سبب مباتو بلاو أني نيوغان Allah subhanahu wa ta'ala bo wili mantonka ko odala jumeye at-tawbatu nasuh ko mo obe ka tubi ka ta alama tubi jele yere ke tubi jele ka ta alama ko ambe ka tubi ka ta alama no kera Allah subhanahu wa ta'ala bo da kanye wa irjal huquq wal mazalim ila ahliha mo ka hake ka siga atglam roma tonyani mamin tonyana
o tigilama mɔgɔ min y'a tɔɲɔ o ka yafa deli k'a ka tɔɲɔni fana lasegi nin ye koba ye dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɔɲɔna u k'u ka hakɛ d'u ma u ka hakɛ dafalen d'u ma o b'a to Ala subhanahu wa ta'ala bi hinɛ o la o mais ni bɛɛ ko an ka sira si t'a la n ka sira t'a la n ka sira t'a la a laban ye jumɛn ye o ye Ala k'an kisi k'an taga lajaba ni balawu ye Ala k'an kisi k'an taga ka bɔ a ma donc an kan ka mun kɛ hakɛw an kan k'u préserver k'u segin a tigilamɔgɔw ma tɔɲɔni fana an kan ka tɔɲɔni dan sira la tɔɲɔni ma kɛra yɔrɔ minnu la an ka yafa deli hakɛ minnu burujala fa an ka hakɛw di a tigilamɔgɔw ma o sabur n'o bɔra ye an ka sabali Ala subhanahu wa ta'ala kala jarabiw kɔrɔ an ka sarakatiw bɔ an ka sarakati caya n'u bɛɛ b'a to Ala subhanahu wa ta'ala balaw wuli ka bɔ a kan an ka istighfar an ka tubi ka taa Ala ma ka Ala yafa deli an ka yafa Ala yafa deli donc n'u kɛra a ka ca Ala fɛ Ala subhanahu wa ta'ala bi balaw wuli ka bɔ an kan mun ka bɔ dɔ la fana mun ye ka se ka taa Ala ma ka Ala deli Ala subhanahu wa ta'ala ka balaw wuli o ye koba de ye Ala subhanahu wa ta'ala b'a lakalan ya ka kitaban kɔnɔ n'a fɔ an bɛna fɔ cogo min na Ala subhanahu wa ta'ala kuma kan na وقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون Ala subhanahu wa ta'ala de b'a lakalan ya ka kitaban kɔnɔ ko ale ye manton caman ci ka ko an ye donc ale subhanahu wa ta'ala y'u lajarabi fa akhadnahum bil ba'sa'i an y'an ka basi k'u kan an ye tɔɔrɔ caman k'u olu kan ka balawu caman k'u olu kan la'allahum yatadarra'un pour que a dɔ la u bɛ se ka taa Ala ma ka Ala deli ko Ala subhanahu wa ta'ala ka balawu wuli pour que u ka se ka taa Ala ma arruju ila Allah ka se ka taa Ala ma ka Ala yafa deli ka Ala deli pour que balawu ka se ka wuli mais mun kɛra ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان أعمالهم mun kɛra o hakili ma se ka o sɔrɔ k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ k'u lajarabi donc u ma se ka tuubi ka taa Ala ma ka Ala yafa deli donc u dusukun yɛrɛ de gɛrɛla u dusukun jara kak وزين لهم الشيطان يا o de masir u ye ma kan ya'malu kun bara minnu la donc yaye donc ni Ala subhanahu wa ta'ala jarabi kawka fɛn fɔlɔ mun kan ka kɛ aw kan ka tashi ka taa Ala de ma k'a fɔ Ala de y'an da n'i y'a ye Ala subhanahu wa ta'ala lajarabi las'an ma a b'a ɲini an ka se ka Ala kanu de b'an la an ka se ka taa Ala ma mais n'o ma kɛ dun an ko an ka sira si de t'a la an bɛ to an ka balani show la an bɛ to an ka tulonkɛw la an bɛ to an ka yɛrɛmabilaw la ni tiɲɛniw la Ala k'an kisi k'an tanga Ala b'a ɲini ya rabbal alamin Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. جراني بيتو بابا وماما بارو وماما حيدرا وأروان اسمه أروان تمبكتو فاونا ناسيكي تمبكتو نيرا بانغينا تمبكتو وانيا كلامو دامني فنا الحمد لله. so anye arawan kawe am mokede arawan ya rasigi donc kabure rabbi donc haydara do donc ali unana depuis 15e siècle. O ko fe imam ku kalanda min Tombouctou am fa ka do itemina siraj mi on fe fo kana se almamiya mabi. alhamdulillah anye qur'ani anya damne Tombouctou alfa ahmed مو كم غول كرامو باي كم مورا كلانك أني دامنو في تومبوكتو مورا ينتلا كنا سيغو أني كلانك سعد في سعد عمر توري سبيل فلاح لا يا دام depuis première année la katafo 9e année la ni gaske so alhamdulillah sa'd ni la kala ni kala ka salabana parce que aller rafatura amame au kofe quoi. donc an kalande laban ye munu ye walanta sada rafe donc ko fe alhamdulillah ye annana ye lycée ke donc ko fe antar ejir an sigra kata Tombouctou ejir ke kasura kana in tlala ka licence ke bomoko bi master la alhamdulillah an kalan ko chuway angol imam ko fe am fa ka do egal mamiya chendo wa bien yana srajma. alhamdulillah anga limamanti tien ati tien parce que nana en réalité nous comme Tombouctou avant l'événement 2012 nous comme si les Tombouctou yare mais lawana kana bomokoya nana kun sigilem kun bidawdo buguya fana kala kana ka sota ya kalabankura donc nana yi sota kalabankura aya soro sigidamo kun ko yoroni ba fi ke misri ke yoromina mbala muso bien bin kerefe an kumbi ita mgola selier sungolo ya fan fe sungolo mita mgola selier donc lu donc sigdamo bela ka ko tuma nyeli mam soro nga wasadenina sigira kana yoro soro watimina ko nana ne fe ka ko ba fe ka ne de ke imamiye donc tu as de la ne ke imamiye ni choix fe alhamdulillah. imam anyamala iko lembeni anga chorba we président wani dugutigu wani conseil wani ministre mamuru folkan me mi bolo kala se uma emuni ni be baraka nyon fe alhamdulillah anga président de le communauté musulman de Kalaban ici mumbiya anyanga dugutigi afana alesglembia abature ani président Dramé Abdullah Dramé ananga muazinu lefana bien misriwela sungolo Traoré alhamdulillah wallahi mbi foli bade kuye uye chesiru munuke ala kola ni ala batola ni misir kola ala donne bisaku sara ubu bonyamu kene ulu yare bine boya chomina ala subhanahu ya da ala ma ala de busara ala parce que setan yo bien an kuma kanta to ti wasaka ko am se kusara amu barkada amu wala nyimando ala amba dele ala subhanahu wa ta'ala ka shi ja an kenaya
ka duma ka kalfoma ani ala batu nyima shi barkama ala ka duma ya rabbal alamin ala ka anya blanyola alsa ala ka antonio ya rabbal alamin ala ka kanutu alsa ya rabbal alamin ala ka antonio sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu imam ko fe misri amago be demen dola absaka min la se jema ka min la mer alhamdulillah misri amobi dama dola amobi dama dola inafo am bala am voie principale de la donc yoro voie principale pousseur de bido mobilu bi temaka watibe wati de te tasoro mobilu bi ni moto bi temaka sraba de do donc au début de banga au pousser na ye fen ke amma se ka solution sorala donc en hakilla ni solution mu se ka sorala pas bien ka se ka ke o sranka pour que pousser bi se ka doya misrin kono sinon alni na ni ka fini chogo tile kelen don de do ni ka fini bi no ni pousser fait donc anye so ya fasia beke amma se ka akumbeno ni fona kera mu se ka pousserin réduit ka dobo pousserina ni pavé soro pour ka da sranka o folo flana jumé nan sera ka vitru fana ke o no kera donc il faut que humidificateur mun bi poser mun rekelina soro ko lu fana soro wato ngob se ka si herala ani jumé ni caméra nan sera ka caméra fana nyana ma soro caméra caché parce que yoron isolé de un peu yoro alin sabalibu abi français sabalibu kalabankura ani garantie bu ani fin golf là donc yoro ana sera pour la sécurité nan sera ka caméra soro alhamdulillah wa fana ami ammo bi sonnerie nyana mawla enye ba langa sonneru c'est pas fiable donc ana sonnerie nyana maw soro wato ani anga kurane kala woni anga wajulu no bisaka la c'est ko nyimalla وفنا كداني على كان غير ربلا على كان نكون بنور صلى الله عليه وسلم امام الاسلامي وين على صنما ان شاء الله وبنا مصريين كل ما جاني دم ان شاء الله انكر مغبيا استاذ يوسف موسى ام كما كما دالما اكدو كي ام سرغا بيتا كونچه وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته با كونچه ني دغو ان شاء الله ان شاء الله الحمد لله رب العالمين يعني دعوك ابي بركه الله سبحانه وتعالى على كل إن شكرتم لأزيدنكم على كون يا بركة بيا وجدي على كل صلى الله عليه وسلم مو نيتي أهل مدين بركة على إتي على بركة دوك نبي بركة كشرف لا تلفزيون بلجي بارك الله ب أنا أني مو بلبل ميا سنجي ميا شريف اسمه حيدرة أني أمبل مسوم كسبابية كشرف لا سي أم يعني parce que na bi kalan ke ñogo fe aya fona ko ubseka couverture ko mba fa nga misri mo hoye alhamdulillah wa nyaso we barka we wajibi nak quoi we wajibi me aw fo cameraman ani atro di technicien a bele jele ka bele fo ko fi allah subhanahu wa ta'ala kan nga jamna alaka ajuleto alaka jugu alaka ku dese mun ke fon fe ملك الشياشة ما كدير فون فن عليك ودسة عليك جمالين تو ما فو مسلم فن كانوا يرى البلاد تقول بانيك ما جامي كانوا سيد فيو جمال أبيجو جمال بابا وبلج التمانينك إن شاء الله وأبي نبو إن شاء الله يا رب صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين نتيجة كالبانكرا استانسيونا مصر لا مما ولكو مسجد الفردوس أما دي الله سبحانه وتعالى فإمامه يدعو من دو أنفسهم لباي على كدعو نبلا جلمنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في أمان الله.